والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. كتاب رياض الصالحين. باب فضل الدعاء والأمر بالدعاء وفضله وبيان جمل من أدعيته صلى الله عليه وسلم. حديثا باكلين كمناني أن بيولوفلا أن. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. متفق عليه. وفي رواية: وفي بيتي. وروي ظلما كثيرا، وروي كبيرا بالثاء المثلثة وبالباء الموحدة، فينبغي أن يجمع بينهما فيقال كثيرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1447, sahari zul qada, min ye hijira san kalo 11 na, bi su ye o 24 na ye. Miladi nasaraw ka jate 2026, san kalo 5 na, bi su ye o 12 na ye. An bɛ Dawudabugu masida jago, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ Hafiju Nawawiyu a ka kitabu kɔnɔ, Riyadu Salihin, bonda min n'a ko ka ɲamarali kɛ ni duwawu ye, ani duwawu fasamantiya, ani ka ciden ka duwawu dɔ bangan ye. Bi hadisa min kalannan ka wani Abi Bakari Siddiqi radiyallahu anhu, hadisa min Bakari Siddiq ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: allimuni du'a adu bihi fi salati. Abubakar Siddiq ko ciden ma, a ko ladɔnniya duwawu la, duwawu min ni n b'a fɔ n ka salli kɔnɔ. Qala, ciden ko Abubakari ma: kul, a fɔ: allahumma inni jalamutu nafsi juluman kasira. Ala, ne ye n yɔrɔkun tɔɲɔ tɔɲali la, tɔɲali min ka ca. Wala yaghfiru junuba illa anta, foyi fana tɛ junubu yafa ni e Ala tɛ. Faghfir li, i ka yafa ma, maghfirata min indika, yafa ye yafa min bɛ bɔ e Ala yɛrɛ fɛ. Warhamuni, i ka nɛɛma, innaka anta alghafuru rahim, e Ala de ye jɔn suturabaga ye, a n'a ka junubu yafabaga, e Ala de nɛɛmalikɛla ye. Muttafaqu alayhi. Ni hadisa Buhari, Muslim bɛnna la. O fi riwayati, a nana na cogo dɔ la: o fi bayiti, ani n ka so. Maana ladɔnniya duwawu la, duwawu min ni n b'a fɔ n ka salli la ani n ka so kɔnɔ. Wuriya juluman kathira, hadisaw y'a mafula nana tɔɲali caman. Wa uriya kabiran, a nana fana junububa, tɔɲaliba, bisa'i musallasati o bilbayi. Mana a nana bisa'i. Ka tɔnbɛ saba k'a la, a nana ni tɔnbɛ kelen yɛrɛ fana ye. Juluman kasira, tɔɲali caman, ou bien juluman kabira, tɔɲali min ka bon. A nana bisa'i musallasati wa bilba'i muwahadati, a nana fila bɛɛ la. Fayanbaghi an yujma baynahuma fayaqulu kathiran kabira. Nawawi rahimahullah, ale ko a ka kan duwawu na i k'o fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. I k'a fɔ allahumma inni jalamutu nafsi juluman kathiran kabira. Imamuna Nawawi y'a fɔ nin cogo la. Asarahu n'an donna Ibnu Usaymin ka sarahu rahimahullah, saga al-muallif rahimahullah hadis Abi Bakari radiyallahu anhu. A ko walahibaga a y'Abu Bakari ka hadisa sama ɲɛ, annahu sala nabiya sallallahu alaihi wasallam du'a yad'u bihi fi salatihi. Ko Abubakar ye ciden ɲininka ko a ka duwawu dɔ fɔ ale ye, a bɛ duwawu min fɔ a ka sali la. Wa ta'ammal, jateminɛ kɛ, man huwa sa'ilu wa man huwa al-mas'ul. Ɲininkalikɛla ye jɔn ye? Jɔn ɲininkara? Asha'ilu huwa Abubakar radiyallahu anhu wa huwa ahabbu an-nas ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ɲininkalikɛla ye, ɲininkalikɛla o ye Abubakar Sidiki de ye, mɔgɔ min kanunen don ka taa ciden ma ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan, o ye Abubakar ye. Wa rasulu alayhi salatu wa salam ahabbu nasi ila Abi Bakar radiyallahu anhu la sakka. Ayiwa, ciden fana de kanunen don ka taa Abubakari ma ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan, sika t'o la. Wal mas'ulu huwa nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Min ɲininkara, o ye nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. Fa suwalu min habibi li habibihi. Ayiwa, ni ɲininkali bɔra kanubaga dɔ fɛ ka taa ka kanubaga ma, kanubaga o y'a ka kanubaga de ɲininka, la budda an yakuna aljawabu min afdal al ajwibati. Ayiwa, la budda ni nin kɛra, jaabu bɛ kɛ jaabu ɲuman de, jaabu min ka ɲini jaabu bɛɛ, jaabu min ka ɲini ka tɛmɛ jaabu bɛɛ kan, jaabu bɛ kɛ o de ye. Kanubaga de da y'a ka kanubaga de ɲininka, wala o jaabu bɛ kɛ jaabu bɛɛ ɲuman de ye. Wa qawluhu ad'u bihi fi salati, ni Abubakar ko n bɛ duwawu kɛ ni duwawu min ye n ka sali la, yuhtamalu fi sujudi aw ba'da tasahhudi al-akhiri. A b'a ta bɛ se ka kɛ duwawu k'a kɛ sujudu kɔnɔ, ou bien a k'a ka duwawu kɛ a ka tahiya laban kɔfɛ. Ni tahiya dafara, tahiya laban kɔfɛ, a bɛ se ka kɛ duwawu in a b'a fɔ yɔrɔ de la, a bɛ se ka kɛ sujudu ye, a bɛ se ka kɛ a ka tahiya laban ye. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, ciden ko, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qul allahumma inni jalamutu nafsi juluman kathira wala yaghfiru junuba illa anta faghfir li maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Haja du'a jami'un nafi'u. Nin ye duwawu min ye, duwawu min ye hɛra fara ɲɔgɔn kan, duwawu min nafalen don. Allahumma inni jalamutu nafsi juluman kasira wa haja itirafu min al-abdi bi julumi. N'a ko ne ye n yɛrɛ kun tɔɲɔ tɔɲɔli caman na, jɔn yɛrɛ fule ka jɔn ko Ala fɔ, ka jɔ a yɛrɛ k'a ka junubu fɔ, ka jɔ a ka junubu la, a yɛrɛ ka jɛnna a ka ewa tɔɲɔli ye. Jɔn yɛrɛ fule ka jɛ k'a ka tɔɲɔli fɔ, ka jɔn ko Ala fɔ ko ale ye tɔɲɔli kɛ. Wa huwa min wasaili du'a, nin ye duwawu ka sira dɔ de ye. An yajkura al insanu halahu li rabbihi azza wa jalla dimina du'a. Hadamaden k'i ka lahala fɔ i tigi Ala ye i ka duwawu kɔnɔ, duwawu jaabi sira de don dɛ. Kama qala Musa alayhi salatu wasalam, komi ni Musa y'a fɔ, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqiru. Tuma Musa taara Madiyana, a ye Madiyana ka mɔgɔ ɲuman ka denmusow ka baw min u ye ka taa sigi yiri kɔrɔ. A y'a sɔrɔ foyi tɛ Musa bolo. Musa sigilen yiri kɔrɔ, a ko n tigi Ala, i bɛ hɛrɛ min jigi ka na ne ma, n hatagira a la. Musa tun bɛ lahala min na, a ye Ala deli n'a ka lahala ye. Fatawassala ila Allahi bihalihi. Musa y'a a yɛrɛ gɛrɛ Ala la ka Ala deli n'a ka lahala ye. Qala sallallahu alaihi wasallam. Hadisa in kɔnɔ, ciden ko, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, wala yaghfiru junuba illa anta. Mɔgɔ si tɛ se ka, foyi tɛ se ka junubu yafa ni e Ala tɛ. Haja sana'u ala Allahi azza wa jalla wa itirafu bil ajiz. Nin ye ka Ala tanu ani e yɛrɛ ka a yira k'a fɔ e dɛsɛlen don. Wa annahu la yaghfiru junuba illa Allah, k'a yira ko foyi tɛ se ka junubu yafa ni Ala tɛ. Kama qala taala, komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala kɔrɔtalen don, wa man yaghfiru junuba illa Allah. Ala ko jɔn bɛ se ka junubu yafa ni Ala tɛ? Nin bɛ aradu kɛ nasaraw ka karamɔgɔbaw dɔ bɛ ani yahudiyaw ka batokɛlaw dɔ bɛ, olu b'u ka bato yɔrɔw de kɔnɔ. San yɛlɛma, i bɛ taa olu ma, u bɛ wari hakɛ dɔ d'u ma, u b'u tɛgɛ da i kunkolo kan ko i ka junubu yafara, ko i bɛ don arijanna kɔnɔ. I bɛ wari hakɛ dɔ sara, n'u y'u tɛgɛ da i kunkolo kan dɔrɔn, k'o ye ka junubu yafalen ye. Foyi tɛ se ka junubu yafa ni Ala tɛ. A bɛ sufinw ni awa mɔgɔ ɲuman batolaw ni maaba batolaw ni seku batolaw fana la. A bɛ dɔw bolo, u bɛ hakɛ dɔ ɲini ka taa di seku ma ko seku y'u ka garanti ta, seku y'u ka junubu yafa. U bɛ dɔ b'u bolo, a bɛ dɔw bolo k'olu ka seku n'a saliri ka dɔrɔn k'o y'i donni arijanna kɔnɔ, i ka junubu yafara. Tiɲɛ t'a la, o ye nkalon ye. Ni aya ninnu bɛ aradu ko ko sugu kan, tiɲɛ t'o la. Junubu yafakɛla si tɛ ni Ala kelen pewu tɛ. I kɛra maaba, i kɛra seku ye o, ni Ala de ma yafa i yɛrɛ ma, i n'i ka junubu bɛ se Ala ma de. Foyi tɛ se ka junubu yafa ni Ala tɛ. Hadamaden b'i ɲɛsin Ala de ma ka tuubi ka taa Ala ma, i ka Ala deli, Ala k'i ka junubu yafa. Sinon junubu yafakɛla si tɛ ni Ala tɛ. Law ijtama nasu kulluhum. N'o sɛmi rahimahullah ko ni hadamaden bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, ala an yaghfiru laka jamban wahida, k'u ka junubu kelen yafa i ye, mastata'u, u tɛ se. Mɔgɔ kelen tɛ koyi. Diɲɛ hadamaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko an ka fɛɛrɛ kɛ an ka junubu kelen yafa karisa ye, u tɛ se. U tɛ se ka junubu yafa i ye. Wa innama alladhi yaghfiru laka huwa Allahu azza wa jalla. Min bɛ junubu yafa i ye, o ye Ala de, masa min ka bon, a kɔrɔtalen don. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, ciden ka kuma, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, aghfir li maghfiratan min indika adafaha ila Allah. Min junubu yafa, ciden y'a sagi ka taa Ala ma, li'annaha takunu ablaga wa ajama, parce que o de selen don a dan na, o de ka bon ni yafa in sagira ka taa Ala ma. Fa inna ijamali atayi min ijamali mu'ti. Sara ka bonya, sara bɛ bonya ni dilikɛla ka bonya ye. Ni mɔgɔba n'a ye ni walillahi masalul ala, ni mɔgɔba ye fɛn d'i ma, o bɛ kɛ fanba de. Sara bɛ bonya, maana kado bɛ bonya n'a dinbaga ka bonya ye. Donc ni junubu yafa min bɔra Ala de fɛ, Ala min ye masaba ye, ni min bɔra o fɛ, o ye fɛnba de ye. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallam warhamuni fil mustaqbil. Ayiwa, n ka ko minnu bɛ ɲɛsin ma, i k'i nɛɛma olu fana la. Wafiqni li kulli khair, i kun bɛn se ma hɛrɛ bɛɛ la. Maana bɛ komi junubu yafa, o ye junubu minnu kɛra ka tɛmɛ, olu sutura n ye, u k'u yafa n ye. Warhamuni, warhamuni. N ka ko nata fana la, ko minnu bɛ ɲɛsin n ma, i k'i nɛɛma olu fana la. Donc kun bɛ n ka hɛra kow de kɛ, hɛra kow bɛɛ de kɛ, n kana Ala sɔsɔ kɛ n ka kow nata la. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, ciden ka kuma, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, innaka antal ghafuru rahim, haja tawassulu ila Allahi azza wa jalla bi ismaini munasabayini lil du'a. Nin ye ka tawassulu kɛ k'i yɛrɛ gɛrɛ Ala la ni Ala ka tɔgɔ fila ye, tɔgɔ fila minnu ni duwawu bɛ ɲɔgɔn ta. Liannahu qala aghfir li warhamuni, parce que a ko n ka junubu yafa, i k'i nɛɛma. Falmunasibu innaka antal ghafuru rahim, wala min kan ka na o yɔrɔ la, e Ala de ye junubu yafa ye masa ye, e Ala de ye nɛɛmalikɛla ye. Fa yanbaghi lil insan, Usaymin rahimahullah ko a ka kan hadamaden ye an yaqula haja du'a fi salatihi, a ka kan hadamaden ye i ka nin duwawu fɔ i ka sali la, imma fi sujudihi, imma i na duwawu in fɔ i ka sujudu la, aw ba'da tasahud al-akhir, ou bien i ka tahiya laban kɔfɛ. Ni tahiya dafara, donc i bɛ nin duwawu fɛ sani duwawu in kɛ sani ka salamu bila. Wallahu almuwaffiqu. Aha. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بهذا الدعاء: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دعائه: اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. رواه مسلم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. رواه مسلم. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. رواه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. زاد بعض الرواة: ولا حول ولا قوة إلا بالله. متفق عليه. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، hadisa mina Abi Musa ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, ka bɔ Nabiɲuman ma, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, annahu kana yad'u bi haja du'a, ko ciden tun bɛ duwawu kɛ ni nin duwawu ye: Allahumma aghfir li qatiyati wa jahli, Ala, i k'i ka kataw, i k'u yafa n ye, ani n ye ko minnu kɛ ni jahiliya ani n ka filiw, n ka kataw ani n ka filiw, i k'olu yafa n ye, wa israfi fi amri, ani n ye dantɛmɛ min kɛ n ka kow la, wa ma anta alamu bihi minni, ani e Ala bɛ junubu min dɔn ne ye. Allahumma aghfir li jiddi, Ala, n ye ko min kɛ ni sɔbɛ ye, n ka sɔbɛ, i ka yafa n ma, wa hajili, n ye ko min kɛ ni n ka tilonkɛ yɛrɛ de, ko min kɛra n bolo tilonkɛ bolo de kan, i ka yafa n ma, wa katayi, n katawura ka min kɛ, i ka yafa n ma, wa amudi, n ye n yɛrɛ tugu ka min kɛ, i ka yafa n ma, wa kullu zalika indi, ninnu bɛɛ bɛ ne fɛ, ninnu bɛɛ bɛ ne fɛ. Allahumma aghfir li ma qaddamtu. Ala, n ye junubu min kɛ ka tɛmɛ, i ka yafa n ye. Wa ma akhartu, ani n kan ka ko minnu kɛ, n ye m'u kɛ, u k'u yafa n ye. Wa ma asraritu, ani n ye junubu minnu kɛ, n ye ko minnu kɛ gundo la, i k'u yafa n ye. Wa ma alanitu, ani n ye minnu bange, i k'u yafa n ye. Wa ma anta alamu bihi minni, ani e Ala yɛrɛ bɛ min dɔn ne ye. Anta almuqaddim, e Ala de bɛ mɔgɔ lataa ɲɛ. Wa anta almuakhiru, e de bɛ mɔgɔ to kɔfɛ. Wa anta ala kulli shay'in qadir, e Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la. Nin fana ye duwawu ɲuman ye. Ni hadamaden ye nin duwawu laban dɔn, hasidiya caman bɛ, bɛsinkɔniya caman bɛ, ɲɔgɔn kɔniya caman bɛ, an b'o bila. Ni mɔgɔ min bilala e ɲɛ, ale yɛrɛ m'a yɛrɛ bila e ɲɛ koyi, Ala de y'a bila i ɲɛ. Ni e ko e b'o de hasidiya, i bɛ bosinkɔniya ko parce que o taara e ɲɛ, e m'o ɲɛfɛla sɔrɔ, e n'o tigi tɛ ɲɔgɔn na o, i b'a kɛ k'Ala de kɛlɛ. Antal muqaddim, Ala de bɛ mɔgɔ lataa ɲɛ. Donc Ala deli a ka fasamantiya la, masa min ye karisa ta sanfɛ ka bila ɲɛfɛ, o Ala deli a k'a ka fasamantiya di e fana ma. Mais ni o ye o tigi a taara taa ɲɛ min kɛra a ye, ni e y'o ko de ko hasiriya o ka de, i ye Ala de bɛ ɲɔgɔn na, et puis i tɛ se k'a ɲɛfɛla sɔrɔ abada, parce que a ma a yɛrɛ lataa ɲɛ, Ala de y'a lataa ɲɛ. I ko nin dɔn. Wa antal muakhiru, Ala de bɛ mɔgɔ to kɔfɛ. Ni e tora kɔfɛ e ka kow la, karisa m'i to kɔfɛ koyi. N'i bagura karisa ma k'a kɔniya, k'a bɛsɛn kɔniya, k'a kɛlɛ ko ale de kɛra sabu k'e to kɔfɛ, i bagara la fo Ala de y'i to kɔfɛ. Donc Ala de deli, sababu minnu y'i to kɔfɛ Ala fanfɛla la, ɲɛɲini olu de la i ka taa ɲɛ, mais i kana bɔ ale la. Donc an ka nin dɔn, Ala de bɛ mɔgɔ lataa ɲɛ, Ala de bɛ mɔgɔ to kɔfɛ, Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la. Muttafaqu alayhi. Wa an Aisha radiyallahu anha, karisa min an ba Aisha tuma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi du'aihi, ko nabi ɲuman tun b'a fɔ a ka duwawu kɔnɔ: Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amilitu. Ala, ne i bɛ tanga ɲini, n ye kojugu minnu kɛ, n bɛ tanga ɲini k'i n kisi o kojugu ninnu tɔɔrɔ ma. Wa min sharri ma lam a'mal, ani ma hari kojugu min kɛ, n bɛ tanga ɲini k'i n kisi a tɔɔrɔ ma. Rawahu Muslim, Muslim y'a bɔ. Wa an ibn Umar radiyallahu anhuma, karisa min Abdullahi ibn Umar ma, Ala ka jɛ ka bɔ fila bɛɛ ma, qala kana min du'ai rasuli sallallahu alaihi wasallam, ko a tun bɛ ciden ka duwawu la, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan: Allahumma inni a'udhu bika min jawali ni'amatika. Ala, n bɛ tanga ɲini i ka nɛɛma min bɛ n kan, a kana wuli ka bɔ n kan. Wa tahawul afiyatika, n bɛ tanga ɲini i ka lafiya min bɛ n kan, a kana yɛlɛma ka bɔ n kan. Wa fujaati ni'amatika, n bɛ tanga ɲini i ka jangakata kana cun n kan. Wa jami'i saktika, n b'i tanga ɲini ka bɔ i ka dimi ko bɛɛ la, ko ko n'a bɛ kɛ sababu ni Ala bɛ dimi kɔrɔ, i k'i tanga bɛɛ la. Rawahu Muslim, Muslim ye nin bɔ. Wa an Jayd ibn Arqam radiyallahu anhu, karisa mina Jayd ibn Arqam ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ko Ala ka ciden tun b'a fɔ: Allahumma inni a'udhu bika min al-aziz. Ala, n bɛ tanga ɲini i k'i n kisi ka bɔ dɛsɛ ma. Ni n bɛ dɛsɛ, n b'a fɛ ka minnu kɛ ka dɛsɛ k'u kɛ, i k'i n kisi o ma. Wal kasali, ani lafu, an y'o o fɔ ka tɛmɛ, maana laɲini tɛ mɔgɔ min na, i k'i n kisi o ma. Wal bugul, ani awa tɛgɛmangɛlɛya, bagiluya, Ala, i k'i n kisi a ma. Wal harami, ani kɔrɔya jugu. Wa azabil kaburi, ani kaburu lajaba, i k'i n kisi a ma. Allahumma ati nafsi taqwaha, Ala, i k'i n ka nin ka Ala ɲɛ siranya d'a ma. Wa jakkiha, i k'i nin sɛnɛya ka bɔ junubuw ma. Anta khairu man jakkaha, e de ye awa mɔgɔ min bɛ dusukun nin sɛnɛya ka bɔ awa junubu ma, e y'o o bɛɛ ɲuman de ye. Anta waliyuha wa maulaha, e de ye ne ka nin, e de y'a bisiɲɔgɔn ye, e de y'a a tigi Ala ye. Allahumma inni a'udhu bika, Ala n bɛ tanga ɲini ne Ala ye, min ilimi la yanfa'u, i k'i n kisi dɔɔni ma dɔɔni min tɛ nafa. N b'i tanga ɲini i k'i n kisi dɔɔni ma dɔɔni min tɛ nafa. Wa min qalbi la yakhsha'u, i k'i n kisi dusukun ma dusukun min tɛ siran Ala ɲɛ, i k'i n kisi o dusukun sugu ma. Wa min nafsi la tashba'u, i k'i n kisi ni ma fana ni min tɛ fa. Parce que ni mɔgɔ min ni e tɛ fa nɛɛma la, e tɛ wasa, nɛɛma tɛ wasa, e tɛ se ka Ala barika da. Wa min da'wati la yustajabu laha, i k'i n kisi duwawu ma duwawu min ni e Ala t'a jaabi. K'i n kɛ mɔgɔ ye n b'a kɛ k'i wele, n bɛ duwawu kɛ u tɛ jaabi, i k'i n kisi o ma. Rawahu Muslim, Muslim hadisa in bɔ. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisa minɛ Abdullah ibn Abbas ma, Ala ka jɛ ka bɔ fila bɛɛ ma n'a fa, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ko Ala ka ciden tun b'a fɔ, Allahumma laka aslamtu, Ala n silamɛyara e Ala de ye, wa bika amantu, limana ni e Ala ye, wa alayka tawakkaltu, n ye n ka ko da e Ala kan, wa ilayka anabtu, n ye n yɛrɛ sagi ka taa e Ala ma, wa bika qasamtu, n bɛ n ka kɛlɛ bɛɛ kɛ ni e Ala de ye, wa ilayka hakamtu, n ye n ka kiiriw tigɛ, kiiriw tigɛw bila ka taa e Ala ma, n ye e Ala kɛ n ka kiiri tigɛla ye. Faghfir li ma qaddamtu, n ye junubu minnu kɛ ka tɛmɛ i k'u yafa n ye, wa ma akhartu, ani n ye ko minnu to kɔfɛ n kan k'u kɛ n'u m'u kɛ i k'u yafa n ye, wa ma asrartu, ani n ye ko minnu gunda, ko minnu kɛ dogo la u k'u yafa n ye, wa ma alanitu, ani n ye ko minnu bange i k'u yafa n ye. Antal muqaddim, e Ala de bɛ mɔgɔ lataa ɲɛ, wa anta almuakhiru, e Ala de bɛ mɔgɔ to kɔfɛ. La ilaha illa anta, batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni e Ala kelen pewu tɛ. Jada badu ruwat, hadisa mafulabagaw dɔ y'a fara kan, wala hawla wala quwwata illa billah, wala hawla, lamaga tɛ jɔn ye, yɛlɛma tɛ jɔn ye, wala quwwata, fanga tɛ jɔn na, illa billah, fo ni Ala ye yɛlɛma yɛlɛma, ou bien fo ni Ala ye fanga min d'i ma. Muttafaqu alayhi, ni hadisa Bukhari Muslim bɛnna la. Asarahu Ibn Usaymin rahimahullah ka sarahu, هذه الأحاديث المتعددة ذكرها المؤلف رحمه الله في باب فضل الدعاء. A ko ni hadisa jatele minnu filɛ nin ye, hadisa ninnu ye hadisa duuru, muallifu walahikɛla y'o fɔ duwawu fasamantiya bonda la. Wa tastamilu ala jumla ala jumalin kathirati, ni hadisa minnu filɛ nin ye, jumla caman de b'u la, duwawu caman de b'u la. Minha anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, a b'o olu kɔnɔ, nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, sala Allah taala an yaghfira lahu ma qaddama wa ma akhara. Nabi ɲuman y'a tigi Ala deli, a ye Ala deli ko ale ye junubu min kɛ ani a ye ko minnu bila kɔfɛ n'u kan ka kɛ, ko Ala k'olu yafa ale ye. Faqala allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma anta a'lamu bihim minni, wa haja yughni anhu kalimatu wahidatu. Nin ko minnu filɛ nin ye, kuma kelen tun bɛ nin bɛ ɲɛ, kuma kelen tun bɛ nin bɛ wasa. O ye jumɛn ye? Allahumma aghfir li jambi kullahu, Ala n ka junubu bɛɛ yafa n ye. Ni nin fɔra dɔrɔn, a bɛ nin kuma bɛɛ ta, a bɛ wasa ka bɔ nin kuma bɛɛ ma. Lakinna tafasila fi maqami du'ai amru matlub, mais ka faranfasiya kɛ duwawu yɔrɔ la, ko dɔ ko min ɲininen don. Li'annahu yuwaddi ila an yatazakkara al-insanu kullama amila, parce que a bɛ kɛ sababu ye hadamaden i ye baara jugu baara jugu kɛ, i hakili bɛ jigin a bɛɛ la. Mimma asara wa alanna, i ye min gundo, i ye min bange, wa ma alima, i ye min dɔn, wa ma lam ya'lamu, i ma min dɔn. Wa li'annahu kullama aksara min su'alillahi azza wa jalla, ani fana wagati wagati ni hadamaden n'i ye Ala ka weleli caya, ka duwawu caya, ajdada ta'alluqa billahi wa mahabbata lahu wa khawfa minhu wa raja. Ni hadamaden ye Ala wele caya, O bɛ kɛ sababu ye k'i dulon, i dusukun dulon Ala la. O bɛ kɛ sababu ye ka Ala kanu don i la, i bɛ Ala kanu. O bɛ kɛ sababu ye siran Ala ɲɛ. O bɛ kɛ sababu bɛ jigi da Ala kan. Ni duwawu cayara i bolo, a bɛ nin ko bɛɛ wele ka na hadamaden ma. Falijalika, nin de kosɔn, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yufassilu fima yus'al rabbahu azza wa jalla min maghfirati junubi wa khairi zalika. Nin de kosɔn ciden tun bɛ faranfansiya kɛ, a b'a tigi Ala deli junubu yafa min na, o n'a ɲɔgɔnnaw. Donc a bɛ faranfansiya kɛ Ala delili in na nin ko sugu la. Wa kajalika, b'o cogo la, ayida istaaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam min umurin kathirati. Ciden ye tanga ɲini ni hadisaw la fana ka bɔ ko caman ma. Min sarri junubi, a ye Ala tanga ɲini ka bɔ junubu, junubu tɔɔrɔ ma, junubu a kojugu, wa afatiha, ani junubu tɔɔrɔ, wa azabil kaburi, ani kaburu lajaba, wa khayri zalika, ni ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, mimma jaa fi hadihi ahadis, min nana ni hadisaw kɔnɔ. Wa hadihi ahadis, Ibnu Usaymin rahimahullah a ko ni hadisa minnu filɛ nin ye, yanbaghi lil insani an yaktubaha indahu wa yuqayyidaha min hadha kitab. A ko a ka kan hadamaden ye i ka nin duwawu ni hadisaw, i k'u sɛbɛn yɛrɛ ku k'u bɔ nin kitabu kɔnɔ. O sabu yɛrɛ ko i sabu yɛrɛ i yɛrɛ ku i yɛrɛ bolo k'u bɔ kitabu in kɔnɔ. O yazkura Allah taala biha, i ka Ala kosuma n'u ye wagati bɛɛ. Ninnu sɛbɛn ka bɔ nin kitabu la, i k'u sɛbɛn u yɛrɛ kun i ka kaye dɔ la ou bien i ka papiye dɔ la, i ka Ala kosuma n'u ye. Wa yad'uwa biha, i ka Ala wele n'u ye, hatta yantafiya, fo i ka nafa sɔrɔ n'u ye. Wa amma qira'atuha hakaza fahiya hasanatu wala basa biha. Mais k'u kala komi an filɛ k'u kala cogo min, baasi t'a la, a ka ɲi. Lakin khayru min haja, ni min ka wusa nin ye, an taktubuha min haja alkitab, a ka nunu sɛbɛn ka bɔ nin kitabu la. Wa tahfajuha, a k'u durusi. Wala tadhhab an qulubikum, nunu kana ta ka b'aw dusukun kan fewu. A ɲuman min ka ɲi k'u kala kitabu kɔnɔ ta ka ɲi dɛ, mais min ka ɲi n'a ye, a ka nunu sɛbɛn, k'u sɛbɛn ka bɔ kitabu in na, k'u durusi, u ka kɛ aw dusukun kan n'a tɛ ɲinɛ kɔ. Summa tad'u Allah taala biha, o kɔfɛ i na Ala deli n'u ye, ka Ala wele n'u ye. Wallahu almuwaffiqu. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهؤلاء الكلمات: اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار ومن شر الغنى والفقر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود. وعن زياد بن علاقة عن عمه وهو قطبة بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن شكل بن حميد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله علمني دعاء. قال: قل اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر منيي. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. رواه أبو داود بإسناد صحيح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. رواه أبو داود بإسناد صحيح. وعن علي رضي الله عنه أن مكاتبا جاءه فقال: إني عجزت عن كتابتي فأعني. قال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان عليك مثل جبل دينا أداه الله عنك قل اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك رواه الترمذي وقال حديث حسن وعن عائشة رضي الله عنها حديث من أنبا عائشة مالك جاكب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهؤلاء الكلمات ko nabi ɲuman ala ka tanu n'a kisi b'a kan ko a tun bɛ duwawu kɛ ni nin kumaw ye kuma juma allahumma inni a'udhu bika min fitnati nari ala n b'i tanga ɲini k'i kisi tasuma fitina ma tasuma lajaba i k'i kisi a ma min fitnati nari tasuma ka fitina n kisi a ma wa azabi nari ani tasuma ka lajaba i k'i kisi a ma wa min sarri qina ani setigiya jugu setigiya awa tɔɔrɔ i k'i kisi a ma parce que hadamaden filɛ ni mɔgɔ min kɛra setigi ye n'a b'a to a cogo la ka dɔgɔ o de y'a to ala yɛrɛ ko innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna ala ko hadamaden filɛ dɛ a bɛ dan tɛmɛ n'a y'a ye ko ale kɛra setigi ye dɔrɔn a bɛ dan tɛmɛ mɔgɔ min bɛ se sɔrɔ ka yiriwali sɔrɔ ko a bɛ to a cogo la ala jɔnya la majigi la a tɛ tɔɲɔli kɛ a bɛ ala bato a cogo la a ka dɔgɔ o de y'a to ciden ko setigiya ɛwa jugu ko jugu min bɛ setigiya la ala k'i kisi a ma wal faqri i k'i kisi kojugu fantanya kojugu i k'i kisi a ma fana fantanya fana filɛ min bɛ kɛ fantan min bɛ ayiwa wasa bɛ kɛ fantan min bolo n'a bɛ ala mina a bɛ ala barikada a bɛ ala tanu a bɛ ala bato a bato cogo ɲuman na a fana ka dɔgɔ fantan caman bɛ ni wasabaliya min b'a la ani fantanya min b'a la o bɛ kɛ ka o bɛ kɛ sababu ye ka a fana ka dusukun de kɔrɔ a laban bɛ k'a ma hasidiya yɛrɛ a laban bɛ k'a ma hasida yɛrɛ donc o la o fana ye kojugu ye ayiwa a tɛ se ka ala bato a bɛ bato cogo ɲuman na an'u kanto n'i y'a ye nin kɛ o fɛn de b'i bolo n'i y'a ye nin kɛ o i nasɔngɔ de dafara ɛ hali dɔw ka na dɛrisu lamɛn u b'a fɔ ɛ k'u fɛrɛlen de don n'i y'u taara sigi misiri kɔnɔ donc ko ayiwa k'olu bɛ dɛrisu ni kalan na u ka nasɔngɔ de b'u bolo n'u nasɔngɔ t'u bolo u bɛ bɔ donc o ye fantanya jugu de ye ɛ ciden ka sɛba minnu filɛ nin ye a caman an an se min bɛ anw minnu bɛ kulo aw na ko fantan olu caman tun ye sɛbaw ka nafolotigiw de minnu bɛ kulo anw ka tile la ko ale ye fantan ye o ye ciden ka olu ye ciden ka sɛbaw ka nafolotigi de ciden ka sɛbaw a dɔw bɛ yen sofa dun ko mɔgɔ 70 ɲɔgɔnna ye ɲɔgɔn sɔrɔ ciden ka misiri kɔnɔ yɔrɔ dɔ u b'a fɔ sofa fantanw a min ni ɛwa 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 birifini ayiwa a n'a a taafe bɔ min bolo a ka dɔgɔ fini kelen taafe kelen de b'a bolo hali birifini min n'a b'a meleke a yɛrɛ kan parce que olu tile la olu tun bɛ taafe de siri ka birifini meleke a kan a bɛ komi n'anw b'a fɔ kulusi ni dɔlɔki o fila tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɛba min bolo ciden tile la a ka dɔgɔ ɛ dɔw mana muso dɔw mana yɛrɛ di ciden yɛrɛ ma ko n furu ne b'i fɛ ciden ye muso in lajɛ ciden ma kanu sɔrɔ muso in na muso mɛnna ka sigi muso mɛnna ka jɔ a sigira ciden ka sɛba dɔ sigila ko ciden n'e mako tɛ muso in na ne b'a fɛ a furu ne ma ciden ko furu nafolo b'i bolo a a ko foyi tɛ ne bolo ni n ka tafe kelen tɛ tafe kelen min sirilen bɛ n na ne ka ɲɛ nin kɔfɛla bɛɛ filɛ fɛn wɛrɛ si tɛ ne bolo nin tɛ a ciden ko nin tɛ se ka kɛ muso ka furu nafolo ye koyi ni tafe in dira muso ma tafe ma tɛ e la ni tafe in tora e la a ma di muso ma taa furu nafolo ɲini hali n'a kɛra nɛgɛfin bolona nɛgɛ dɛ taa o ɲini n k'o kɛ muso ka furu nafolo ye cɛ taara nana ko hali nɛgɛfini bolona nɛgɛ min bɛ kɛ bɔlɔn kɔnɔ dɛ a ko ne m'a sɔrɔ ciden ko kuranna yɔrɔw durusilen b'e bolo kuranna ka yɔrɔw dɔw durusilen b'e bolo wa a ko hɔn nin sɔra nin sɔra awa ko n ye muso lafuru ma taa kalan o sɔra ninnu na o na kɛ a furu nafolo ye o bɛ an ka tile la mais an ka tile la fantanw ko ko se tɛ olu ye k'olu tɛ se ka alabato kɛ ɛ nafolotigiw fana ko ko i y'a ye minnu bɛ misi la ko tan de b'u bolo jɔn bɛ ala bato sa o de y'a to ciden ye ala tanga ɲini a k'ale kisi ninnu fila bɛɛ juguman ma Setigiya kojugu min bɛ setigiya la, i k'i kisi a ma. Kojugu min bɛ fantanya la, i k'i kisi a ma. Rawahu Abu Dawuda wa Turmiji wa qala hadisu hasanu sahihu wa hada lafzu Abu Dawuda. Wa an Jiyadi bun Ilahata an ammihi wa huwa Qutbatu bun Malik radiyallahu anhu qala kana rasul kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ko nabi ɲuman tun b'a fɔ: Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq, Ala, n b'i tanga ɲini k'i kisi jogo juguw ma, wal amali, ani baara jugu, wal ahawai, ani nin dungo. Rawahu Turmiji wa qala hadisu hasana. Wa an Sakl bin Humayr radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah allimni du'a. A ko ale ko ciden ma, Sakl bin Humayr, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, ko ale ko ciden ma: ciden, ladɔnniya duwawu dɔ la. Qala, ciden ko: qul allahumma inna a'udhu bika min sarri samui. A ko a fɔ ko n tigi Ala, n kisi n ka ɛwa ɛwa tulo ko jugu ma, n ka mɛnni jugu, maana n ka tulo bɛ junubu minnu kɛ, tulo bɛ n ka tulo bɛ junubu minnu kɛ, n kisi a ma. O min sarri basari, i k'i n kisi ɲaw tɔɔrɔ ma. O min sari lisani, i k'i n kisi nɛn tɔɔrɔ ma. O min sari kalbi, i k'i n kisi dusukun tɔɔrɔ ma. Tɔɔrɔ bɛ nin bɛɛ la. Komi n'i y'an b'a teliya teliya fana, wagati de y'a minɛ tuguni. O min sari mani, ani n ka lawaji tɔɔrɔ, i k'i n kisi a ma, maana lawaji kana taa don yɔrɔ la, don yɔrɔ tɛ min ye. Rawahu Abu Dawuda wa Turmiji wa qala hadisu hasanu. Wa an Anas radiyallahu anhu, karisa mina Anasi ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ko nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, tun b'a fɔ: allahumma inna a'udhu bika min albaras, Ala, n b'i deli k'i n kisi albaras. Baras ye mun ye? Bagi. Ale ni ale y'i mina, a bɛ fari jɛya de, a b'i ka fari jɛ. Bana sugu min don, bana de don, a bɛ fari jɛya de, komi ni tasuma ye mɔgɔ jani, a bɛ fari jɛya cogo min dɛ, o bana sugu bɛ hadamaden farikolo k'o cogo de la. O de ye barasi ye, i k'i kisi a ma. Wali jununi, i k'i kisi fa ma, fatɔya, fa kana ta don na, i k'i kisi fatɔya ma. Wali jujami, ani jujami, ale fana kuna jujami y'o de, maana ni ale y'i minɛ, a b'i tigɛ tigɛ dɛ, ale bɛ mɔgɔ tigɛ tigɛ. N'ale y'i minɛ, a bɛ to k'i sufe tigɛ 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 dɔɔnin. A bɛ mɔgɔ dɔ minɛ, a b'a bolonkɔniw bɛɛ tigɛ, ou bien a bɛ senkɔniw bɛɛ tigɛ ka taa fo a bɛna ayiwa ayiwa dɔw sen yɛrɛ bɛɛ tigɛ ka bɔ a la. Ni ale y'i minɛ, a bɛ to k'i sufew tigɛ tigɛ ka taa dɛ. Jujami ye o de, bana jugu. Wa siyayi al asqami, ani han wa sayil asqam, ani bana jugu. Ni bana jugu, a b'o kɔnɔ komi a bɛna sarahu la cogo min, kansɛriw, o n'a ɲɔgɔnna. Rawahu Abu Dawuda bi sinadin sahihi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, karisa min Abi Hurairata ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i. Ko ciden tun b'a fɔ a ka duwawu la: Ala, i k'i n tanga ka bɔ kɔngɔ ma, maana kɔngɔ ti minɛ, n tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun, i k'i n kisi o ma. Fa innahu bisa daji'u, parce que kɔngɔ filɛ dɛ, sigi ewa ewa da da ɲɔgɔn jugu de don, da ɲɔgɔn jugu de ye kɔngɔ ye. Wa a'udhu bika min al-khiyanati, Ala, n bɛ tanga ɲini k'i n kisi janfa ma. Fa innaha bisatil bitanatu, jɛɲɔgɔn jugu de ye janfa ye. Rawahu Abu Dawuda bi sinadin sahih. Wa an Ali radiyallahu anhu, karisa mina Ali ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna mukatiba ja'ahu, ko mukatiba dɔ nana Ali. Mukatibu ye jumɛn ye? Jɔn maralen n'a b'a matigi bolo, matigi ko a ma: taa nin wari hakɛ ɲini ka na n'a ye, n'i nana n'o ye, n b'i kan hɔrɔnya. O ɲɔgɔnna nana Ali bun Abi Talibi ma. Faqala inni ajajitun an kitabati. Ayiwa, a ko Ali ma: ne ka matigi ye hakɛ min bilin kan k'i ka nati ko a bɛ n kan hɔrɔnya, n dɛsɛra a la dɛ, fa ayinni, n dɛmɛ, n bɛ se ka sara cogo min. Qala, Ali ko: ala uallimuka kalimatin allamani hinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? A ko yali n k'i ladɔnniya kumaw dɔ la wa? Ciden ye ne ladɔnniya u la, Ala ka tanu n'a kisi bɛ ciden kan. Law kana alayka mislu jabali dayna addahu Allahu anka. N'i y'o kuma ninnu fɔ, hali ni kulu ɲɔgɔnna juru de b'i la, Ala b'a sara i ye. Kuli, a ko i k'a fɔ: allahumma akfini bi halalika haramika. Ala i kin wasa ni e Ala ka halala ye ka bɔ i ka haramu ma. Waghinini bi fadlika amman siwaka, i kin kariya, i kin kɛ setigi ye, kin wuruwa n'i ka fasamantiya, n ka kariya ka bɔ e Ala tana bolo. I kin kariya ni Ala ka fasamantiya ye, ka wasa kɛ n ye ni Ala ka fasamantiya, n'i bɛ n wasa ka bɔ e Ala tana ma. Rawahu Tirmidhi wa qala hadisu hasanu. Est ce que sarahu ninnu bɛ se ka fɔ? Han han, fo fo n'an y'o teliya teliya dɛ. Han, han, an b'a jɔ yan. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. كتاب رياض الصالحين.